Senegali kunnafondila naani ɲɔgɔn t'u minɛna lakanatigiw fɛ. Olu cɛla fila ye kaso kɛ i n'a fɔ Pape Alé Niang ni Pape Ndiaye. Nga an bɛ waati min Pape Ndiaye kɔni bɛ kaso la nin y'a kalo kelen ni ko ye. A minɛna k'a ye kuma dɔ fɔ kiiritigɛlaw ma ni tiɲɛ t'a la. Kabini kunun kunnafondila min tɔgɔ Babakar Touré n'a yɛrɛ ka kunnafonidiso b'a bolo bɔlɔlɔsira fɛ a fana minɛna polisiw fɛ k'a ye kalo ni nɛnini fɔ polisikɛ min tɔgɔ Frédéric Napal ma. O la jamanadenw ni kunnafonidilaw ka lafasalitɔnw y'u nisɔngoya jira Senegali marabagaw la kunnafonidilaw minɛni la tan cogo la. Ibrahima Lissa Faye ye kunnafonidilaw ka lafasalitɔn coordination des associations de la presse mɔgɔ dɔ ye. Malheureusement, le Sénégal est en train de vivre un recul démocratique. A fɔ man di nga Senegali bɛjɛfanga bɛ ka segi ko min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ fɔlɔ. Bawo kabini waati jan banbagaliw ni tɔrɔgɔtɔrɔgɔw bɛ ka kɛ ka ɲɛsin kunnafonidilaw ma. Ni kunnafonidilaw dɔ ye fili kɛ u bɛ se ka lase CORED ma n'o ye kunnafonidilaw ka ɲɛmɔgɔyaso ye. Ani fana kunnafonidilaw ka kan ka ban walima ka jaabi di nga nin si tɛ ka kɛ wa bi fanga ye min sugandi ka ɲɛsin kunnafonidilaw ma o de ye k'u lasiran k'u bila kaso la wa a fɔ man di o de bɛ ka kɛ. O kama a k'u ni sigakumaw bɛ ɲɔgɔn na nin waati na walasa ka fɛɛrɛw dɔ sigi sen kan kunnafonidilaw minɛni ka dabila Senegali jamana kɔnɔ. An bɛ sigakumaw la fɔlɔ walasa ka fɛɛrɛw dɔ sigi sen kan n'an bɛna u boloda nga a ka kan ka fɔ ko fɛɛrɛw bɛna sigi sen kan mɛ kalo kɔnɔ. Wala an bɛna jamana ni diɲɛ kunnafonidilaw kunnafoni nin bɛɛ la wa an bɛna u bɛɛ wele u kana u sen don ko in na kosɛbɛ. Sabula an tɛ se k'an sigi tan cogo la ka to ka kunnafonidilaw minɛ tan wa o tɛ se ka kɛ. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara.